Nin ye an ka podcast sendaniyako 52nan ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ni Nathaniel Danbele fɛ. Bi karidon marisi kalo tile 13 san 2025 an ka verse kalanta bɛ bɔ Filipekaw la. Filipekaw kitabu sura fɔlɔ a verse 21. O bɛ a fɔ an ye ko ka tuguni ne fɛ ka ne ɲɛnama to o ye Kirisa ye, ka sa o ye tɔnɔ ye. Ciden Paul bɛ tiɲɛ barikama de ɲɛfɔ an ye nin yɔrɔ la. Ale fɛ ka ɲɛnamaya o ye ka Kirista cogoya jira an ka ɲɛnamaya fan bɛɛ la. Ka sa fana o de ye ka jɔyɔrɔ ta kisiba ka nɛɛma ko la. Ni welewelekan bɛ a jira ko an ka kan ka danaya dafalen da Ala sago kan ani ka danaya dafalen da ɲɛnamaya banbali kan o layidu min taara Yesu Kirisa fɛ. Anw minnu kɛra dannabaw ye, an ka cikan ba filɛ nin ye. Dugukolo kan kɔni o de ye ka Kirista nɔɔrɔ jira an kumacogo fɛ, an ka kɛwalew ani an ka seereyaw. O la ni jigiya fana bɛ an fɛ ko an mana sa wala an ka dugukolo ka ɲɛnamaya bannen kɔfɛ nɔɔrɔ banbali bɛ ka an makɔnɔ matigi fɛ sankolo la. O de kama saya tɛ bɔnɛ ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ min dara Yesu Kirisa la, nka se sɔrɔli de don. Miirili yala an bɛ ɲɛnamaya don o don wa ka Ala ka kanuya ani Ala ka kɛnɛ yelen o bɔ an kɛrɛfɛ mɔgɔw ye wa? Yala nin danaya bɛ an fɛ ani dusukunna hɛra ka kɛɲɛ ni ɲɛnamaya banbali ye Ala fɛ yen wa? Jijali ko Kirista ka kɛ an ka ɲɛnamaya kuntilennaba ye, walisa hali kɔrɔbɔli waati la i ka nisɔndiya sɔrɔ ani ka hɛra sɔrɔ ale ka yɛrɛya kɔnɔna na. Nin laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.